hakili la mito minɛ kɔnɔ de ka fisa mɔgɔ bɛ ɲinɛ o kɔ de tuma dɔ la o hakili la wuli de ye wɛrɛ da filiba don Ablaye n'o tɛ i yɛrɛ b'a dɔn i bɛ fiɲɛ min sama fiɲɛ min na cogo min na i t'a dɔn i b'a kɛ ni fanga min ye i tɛ fanga in bɔ yɔrɔ dɔn i bɛ tɔgɔma cogo min na i t'o fanga bɔ yɔrɔ dɔn ni o bɛɛ la n'i m'a dɔn k'a fɔ ko fɛn dɔ de y'i da fɛn dɔ b'a la k'a to i ka se ka bɔ yen nɔ i ka kuma i ka ninakili Ablaye ye fili juguba ye ayiwa bamanan n b'a fɔ i bisimila Ablaye n'o diyara n ye bamanan hakilimaw ko maa tɛ ka i ɲini fɛn bɛɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ maa t'i ka i ka ɲini fɛn bɛɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ Ablaye n'o tɛ se ka kɛ o tɛ se ka kɛ Ala yɛrɛ ma o latigɛ maa tɛ se ka ɲini fɛn bɛɛ sɔrɔ ka boli fɛn caman kɔ Ablaye Ala bɛ maa jɛ fɛn dɔw la hali n'a sɔrɔli kuma dɔw la ni i yɛrɛ fɛ i kan k'a sɔrɔ nka Ala bɛ jɛ a la o kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye an k'a dɔn k'a fɔ ko masa dɔw bɛ yen min t'a bɛɛ kɛ maa kelen ye wa fɛn minnu ni u bɛ diɲɛ kɔnɔ u faralen tɛ adamadenw na fɛn wɛrɛ bɛ sanfɛ a kɛ kun y'o de ye walasa an k'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔ b'an ni san cɛ Ablaye tubarikala dɔw fana b'o tigi jaabi a ko ma i sɔrɔ fɛn bɛɛ fɛnɛ t'i nafa diɲɛ kɔnɔ o ye tiɲɛ fɛn caman b'a nafa m'a sɔrɔ nka fɔ maa bɛ fɛn caman sɔrɔ Ablaye o t'i nafa misali i bɛ se ka boli jɔyɔrɔ dɔ nɔfɛ i bɛ ko caman kɛ walasa i ka jɔyɔrɔ in sɔrɔ dɔw yɛrɛ labɛnnen don ka fagali kɛ walasa u ka jɔyɔrɔ sɔrɔ i bɛ jɔyɔrɔ in sɔrɔ kuma dɔ a tɛ kɛ hɛrɛ i ma i bɛ taa sɔrɔ ni e yɛrɛ ni kɛnɛ ma karaba i bɛ taa sɔrɔ ni kasaraw bɛ tugu ɲɔgɔn na f'i t'i ka jɔyɔrɔ in jabɔ o de kama fo maa ka sɔrɔ fɛn bɛɛ ti i fana nafa fɛn dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ a t'i nafa ka da a kɔrɔ dɔw kan Ablaye ayiwa n b'a kun jɛni min ye cɛkɔrɔba dɔ ko ma ko saya ye lafiya ko ye tiɲɛ ko mɛ dɔ ka saya ye dɔ ka tɔɔrɔ ye o ye tiɲɛ Ablaye dɔ ka saya ye dɔ ka tɔɔrɔ ye maa min jɔlen don i ni fɛn caman cɛ adamadenya la n'o tigilamɔgɔ sara ka sɔrɔ a kɛɲɛ t'i bolo Ablaye i bɛ sɛgɛn i bɛ sɛgɛn kosɛbɛ o de kama fo dɔ ka saya ye dɔ ka tɔɔrɔ ye i sali tɔɔrɔ ko tɛ nka adamadenya yɛrɛ la yan nɔ e sara ka bɔ mɔgɔ min ni ko caman cɛ misali i bɛ maa min ka musaka ko bɛɛ ɲɛnabɔ i jɔlen n'a ka balo ko ye n'a ka siyɔrɔ ko i b'a ka ko kuma misɛnman ni kumaba i b'a bɛɛ ɲɛnabɔ n'o tigilamɔgɔ binna ka b'i kɔrɔ Ablaye yanni k'a to i k'a ɲɛ sɔrɔ i bɛ sɛgɛn Alahu akubar ayiwa bamanan dɔ amina don gafe la mɛ hakilimaw ko sɔrɔ ye tiɲɛ ye dɛ mɛ sɔrɔ o sɔrɔ ko yɛrɛkun sɔrɔ ɲɔgɔn tu la o ye tiɲɛ Ablaye maa b'i yɛrɛ sɔrɔ ko o ko la Ablaye o ye sɔrɔ yɛrɛ fɔlɔ de ye n'i y'a mɛn ko o ko i b'i yɛrɛ bolo de Alahu akubar o de kama i m'a ye u b'a fɔ ko cɛ ma ɲi cɛ bolo wa o kɔni maa ma ɲi bolo wɛrɛ la Ablaye Alahu akubar a mana kɛ cogo o cogo ye a kɛra bana ye wo a kɛra dɛsɛ ye wo a kɛra i minɛna cogo dɔ la fanga fɛ wo Ablaye maa ma ɲi bolo wɛrɛ la o de kama fɔ ko sɔrɔ o sɔrɔ yɛrɛkun sɔrɔ ɲɔgɔn tɛ n'i b'i yɛrɛ bolo yɔrɔ min ka di i bɛ taa ye min ka di i b'o kɛ Ablaye sɔrɔ t'o bɔ maaw hakili kana pan kunna ayiwa Ala k'an yɛrɛ sɔrɔ amina bisimila Ablaye nani bi ye tarata ye Afirika y'o tile 27 sɔrɔ san 2021 o bi ye sunkalo tile 15 ye siga t'o la hakili jate ka ɲi bi ye sunkalo tile 15 ye an bɛ a lajɛ fasiribaw kɔni sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ o fɛrɛ tɛ fɔlɔ min ye an bɛna lajɛ ka o ɲɛfɔ mɔgɔw ye walasa faamuli ka se ka sɔrɔ a ko la Ablaye n'i ko fɛrɛ tɛ fɔlɔ n b'a fɔ fasiri gɛlɛ minnu bolo an k'o ta mun sanfɛ o tɛ gɛlɛ ye o ye fɔlɔ ye o tɛ fɔlɔ ye fɔlɔ b'a fɔ premièrement gɛlɛ ayiwa gɛlɛ o ye nouvel horizon ye Ala y'a jira k'a fɔ ko maa saba sigiyɔrɔ kelen a ko wulikajɔw de bɛ sen na o bɛ se ka bɛn yan o ko jumɛn kɛ maa saba sigiyɔrɔ kelen dɔw bɛ dɔɔnin dɔɔnin fila bɛ taa de Ablaye fila bɛ taa sigiyɔrɔ tɛ kelen ye o de la n ko dɔw bɛ dɔ ɲini ɲini kɔni bɛ kɛ minɛ ni barika mana bonya o de bɛ sigi ni fɛɛrɛ ka bonya o fana kan ka bɔ dɛ tuma dɔ la fɛɛrɛ bɛ se barika la o ye tiɲɛ nka nin sira kan hakili la fɛɛrɛ de barika ka bon fɛɛrɛ de ka fisa ko la kosɛbɛ
sabula politique to me wele ko URD a fɔra ko yala ku bala ka taa sumare ke tabaga awo farali sira kan wa o kɔni se ka to la ngani kelen do ko sabula ko jamana ɲama kalata nata ninnu na ko a fɔlen do k'a fɔ ko maa saba bɛ yen nɔ minnu bɛɛ b'a fɛ ka URD ka cɛ bɔ ye o fɔlɔ ye Mamadu Igor Jara ye Mamadu Igor Jara Maître Demba Traoré ani Docteur Boubou Cissé a fila ye dunan ye kelen ye sotigi ye e yɛrɛ ye a jalatigɛ sababu la cogo di ne y'a jalatigɛ cogo di ayi ne kun y'a kuma dafa dɔrɔn a ye da jalatigɛ a y'a jalatigɛ ne ko sisan ko dɔ a fila kun ye dunan ye ko fila ye dunan ye kelen kun ye sotigi kelen ye sotigi ye Ablaye ayiwa sotigi de bɛ se ka jɛnsɛn ka sigiyɔrɔ di dunan ma kɛ ne kɔni bɛ fɛ ne ye kɔlɔsili kɛ ayiwa o kuma ala k'u bɛ a la ami yɛrɛ bi o bolo bɛ sa URD a yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛ nin wulikajɔ de hukumu kɔnɔ sisan bon ni ko b'a cogo la a sotigi de kan ka so mara ni ko b'a cogo la o tiɲɛ wala a bɛ se ka diɲɛ ka sigiyɔrɔ di dunan ma siga t'o la nka ala k'u bɛɛ ala ɲɛ ami yɛrɛ bi front social siratigɛ la ko UNT mɔgɔw kɔni ye baara la sɛbɛn dɔ lase jamana ɲɛmɔgɔw ma a dabɔra k'u kan u b'a fɛ ka taa baara bila la tile 4 daminɛ mɛkalo tile 17 ka se a tile 21 ma Ablaye min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ camancɛ fanga kan ka yɛlɛma minnu kɛ politique ko ni jamana maracogo sira kan o ko kolo min bɛ wele ko Institut Tony Blair o k'olu b'a la ka dɛmɛ don camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ma walasa a ko ka se ka kɛ ko sabatilen ye laɲini ko kelen ninnu siratigɛ la ko polisiw fana ka lafasa tɔn olu fana ye tile 4 de di jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ ko u ka laɲini minnu bɛ yen nɔ olu ka sabati n k'a fɔ tile 2 kɔnɔ Ablaye bagabaga do wa bagabaga do ayiwa gana mun to bɛ le républicain ale ye mun sɛbɛn bi sɔgɔmada in na u y'a jira k'a fɔ ko UNT kun ko u bɛ kɛlɛ min sonsori k'a kɛ sigi ka kuma ye k'u ye u ka kɛlɛ gulokiba don u kana ko kura ye ko ne tile 4 baarabila in sɛbɛn laseli jamana ɲɛmɔgɔw ma o tesaliti ko an ka casque bleu o ye MINUSMA ka kɛlɛcɛ minnu b'an fɛ yan nɔ ko ma saba olu kɔni sɛbɛkɔrɔ Jokina Bamaciu ka walejugu dɔw senfɛ ko maa 50 minnu kan ka ye kulo kɔnɔ bɛ wele ko comité d'orientation stratégique minnu kan ka an ka jamana ka yɛlɛmaba ninnu ye baaraw kɛ o ko maa 50 kɔni bɛɛ lajɛlen dɔnna ka ban Ablaye o kunnafoni minnu fɔlen don k'a fɔ ko Docteur Boubou Cissé bɛna kɛ URD ka cɛbɔ ye ko Ibrahim Ikasa Mayiga kɔni jaabi kɛ a ko kunnafoni minnu don ko tiɲɛw tɛ ko a ko an bɛ deli ka kɛ olu ka tɔn kɔnɔ fɔlɔ n'o ye URD ye ayiwa dafa mun tɔgɔ l'indépendant ale ye mun sɔrɔ bi sɔgɔmada in na ale y'a jira k'a fɔ ko COS kɔnɔ n'o ye comité d'orientation stratégique ye ko maa 20 bɛ yen nɔ olu bɔra politique tɔn kɔnɔ maa 6 olu bɔra an ka jɛkulu marifatigi minnu ni an y'an tɛgɛ nɔ bila kɛ sɛbɛn na ko olu bɔra o tɔn kɔnɔ maa 24 bɛ yen nɔ minnu bɔra lafasa tɔn ani société civile tɔn don n'o ye fasodenw cayala tɔn kɔnɔ ko walasa ka kɛ jama maa 50 ye walasa ka nin baara ninnu sigi sen Ablaye na ko sɛbana kɔni yera tuguni min bɛ wele ko grippe aviaire ko ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ dɔw la ka ban ni o dɔ ye Kati Sikaso ani fo ka taa se yɔrɔ wɛrɛ dɔw ma min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ COS ko siratigɛ la ko silamɛw ka tɔn bɛ wele ko collectif des associations musulmanes olu y'a jira k'a fɔ ko olu ma jɛn ni COS maaw sugandi cogo ye sabula ko Haut Conseil islamique ma ye a la ayiwa info matin ni ye jɔn datugulen de bon n datugali t'a ɲɛda dɔn a ɲɛda ye n datugulen don cogo min na a kuma ka ca nka bɔlen don camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ dɔ fɛ ni a ma kɛ sɔrɔ minisiri a bɛ balina sabula a b'a la ka front social wulikajɔ minnu b'a la kɛ laɲini minnu b'a la ka kɛ a b'a la ka kuma o kan n ka jate la a bɔlen don sɔrɔ minisiri fɛ sɔrɔ minisiri tɛ sanu ya sanu a bɔlen don ale fɛ kosɛbɛ kɔfɛ min a ɲɛda lajɛ ni ka jatew ka ɲi a y'a jira sa k'a fɔ ko laɲinikɛlaw sen ka cayalen don kosɛbɛ camancɛ fanga nɔfɛ nin waati la ko UNT kɔni ye baarala caman tugutugulen ɲɔgɔn na ko u ye o boloda ka ban wa min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ gazi feerelaw tobakɛ gazi o feerebaaw kɔni y'a jira sa k'a fɔ k'olu fana bɛna baara jɔ ka sabula u ka juru min bɛ jamana la k'o bɛ se fɔ miliyari 7 jate ma
wa ko polisi yɛrɛ fana ye tile 4 jate k'o di n k'a fɔ tile 2 jate di an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma k'u ka laɲiniw ka se ka sabati. Awɔ a gɛlɛyara o la. Alors gafe min tɔgɔ ye les échos welewele an b'a fɔ cogo di wala. Les échos a sɛbɛntiya k'a fɔ ko ŋanamu dugukolo ko siratigɛla k'o dɔ yera Segu Pelengana ko Fuseni Kulubali a yera k'a fɔ ko ale ye du terrain minnu papier min bɛ wele ko permis ko o 100 jate a ye o di maa dɔw ma Pelengana ko a kɔni kɛlen don gɛlɛyaba ye sabula ko sɛbɛn ninnu tɛ tiɲɛ o sinsinnen tɛ foyi kan ko a dira maa minnu fana ma olu fana ni mairie mɔgɔw ko a kɛmɛ furukufurukuba ye nin waati la an bɛ waati min ko sisan a ko siratigɛla wa ko ani maa dɔw jeli na kɛ ka baara in kɛ minnu yɛrɛ fana bɛ mairie kɔnɔ yen nɔ a bila dan o bɔlen ko sa ko babancɛwolo kɛlɛli siratigɛla jamana segini ka dilan ka gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen ka maracogo falen a ko kɔni ye wajibi de sabula ni o ma kɛ ko siga t'a la k'a fɔ ko jamana ko yɛrɛ bɛ sɔn ka lomulanba kosɛbɛ a bila dan gawo a ko taji feere yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ ko tasuma kɔni wulila o la ani ko Ecobank mɔgɔw wulilen don k'u jɔ kosɛbɛ walasa min b'a to musow ka sin yɛrɛ kɔrɔ bɛ se kɛ bɔ dala kuma la ni ka kɛ ko waleyalen cogo min na ko Ecobank mɔgɔw b'o siratigɛ la bila yen u b'a fɛ ka nafolo di wa pour que muru ka bila wari bon kɔni n'u ko k'a bɛ baara min kɛ kɔni o kɔni sunu ye wari ye o a se ka t'o la o de kan ka kɛ ni ko b'a cogo la parce que Mali la tuma dɔ la ko bɛ yɛlɛ n'u kan. L'indicateur de nouveau ou les gens indiqués. Kɔni ye sɛmɛntiya k'a fɔ ko jamana ɲamakalata nata ninnu siratigɛ la ko URD mɔgɔ ye tɔnsigi min kɛ dɔw ko laban tɛmɛnen ko mun de fɔra tiɲɛ yɛrɛ la olu bɔlen don a tiɲɛ kalama a bila yen o bɔlen ko sa ko Diko ye cakɛda min sigi n'o ye centre imam Diko ye ko yala ko nin ye sikafɔyɔrɔ de ye ani jɛkulu ani banmaciw ni ɲɔgɔn cɛ wa ko kɛmɛ ka o ɲininkali tɔmi bila yen nɔ a bila dan bɔlen ko sumaya bana kɛlɛli ko siratigɛ la ko sumaya ye maa 1,700 de fa Mali kɔnɔ san 2,020 min bɛ tali kɛ dɛmɛ min kan ka don Segu dɔn o tigilamaw ma coronavirus ko siratigɛ la ko maa 2,000 ni maa 583 olu ka sɛbɛnw di nka ko maa 1,900 ani 49 ko a yirala k'a fɔ ko dɔw bɛ se ka di olu ma. Ni bɛ yan bɛɛ de bɛ abila le reporter y'a jira sa k'a fɔ ko conseil national de patronat du Mali ko a ko min bɛ sariyaw tigilamaw bolo k'a ma ban fɔlɔ dɛ ko kiriko tɔ b'a la ka taa ɲɛ abila cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw jira k'a fɔ ko olu b'a la ka sariya sunba min labɛn a k'u kɛlen don ka a ko bɛɛ lajɛlen sigi ka bɛn sɛbɛn min bɛ wele ko akɔrdaji ye k'a labɛnnen don ka bɛn o ma a bila nan o bolo ko sa gafe kalan bɛ se matarafa maaw fɛ cogo min na ko dɔgɔkun kelen wulikajɔ dɔw bɛ sen na wulikajɔ n'o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ maaw ka heure kelen ta tile kɔnɔ k'o kɛ gafe kalan waati ye ni ka nafolo b'i kun i bɛ heure kelen tɛ ka kalan kɛ sinon nafolo min ye kalan waati b'i bolo gafe kalan fana ka wusa o la ne y'o fɔ a m'a fɔ a ma ka yɛlɛ n ko n'i y'a mɛn i bɛ gafe kalan i hakili sigilen don o fana ye tiɲɛ o tɛ wa mun n'a kɛ sogo t'i ka poche la i bɛ miiri sini nasɔngɔ la waati b'i bolo ka sigi ka fɛɛrɛ kɛ gafe kɛlɛ wa ko ten ko sɔrɔmulu b'a fa baba su la ko dɔ ka di dɛ ko k'i da k'i ja ka di ɲagamɛ mɛ a ko ti sɔn o ye tiɲɛ voilà Mali tribune na ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko ase ye feere minnu kɛ so feere minnu kɛ ko a kuma cayalen don kosɛbɛ a bɛ n'a fɔ ko fɛn caman ma kɛ sariya siratigɛ la feere dibilen don feere dibilen don kosɛbɛ ministre min ɲɛsinnen an ka kuranko ma k'ale tun bɛ Côte d'Ivoire ko a ka laɲini na n'o ye mégawati 50 ye k'a y'o ɲini nka ko a sera ka 30 de sɔrɔ teliya la fɔlɔ ni minɛ ka bila i da la ka fɛn dala kɔnɔ yɔrɔ 30 de bɛna fara 60 i bɛ 50 ɲini i ye 30 sɔrɔ i bɛ tubaari kala fɔ dɔ kɛra dɛ dɔ kɔni kɛra i tɛ la cɛmancɛ kan jango bila ka suma yɛrɛ ma don a la ko o teriya dɔ kɛra n'a ye ko bɛ di bi yɛrɛ bi yɛrɛ alhamdulilayi o ye hɛrɛ o bɛna fara 30 kɔrɔlen kan o tɛ 60 dɔ kɛra dɛ dɔ kɛra mais yan n'an ka taa dɔ la an ka jɔn yɛrɛ ma o ye tiɲɛ ye baara dɔw ne yɛrɛ ye baara dɔw bɛ sen na
o nafa ka bon kosɛbɛ o ka central dɔw jɔ dɔw yɛrɛ kan ka baara daminɛ ni ma fili juillet nata ye sinagoni wale an ɲɛ fila ye baara daminɛ ka ban olu ye mégawati 20 ye min kan ka baara daminɛ juillet o ye mégawati 47 ye dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ ale kan ka baara daminɛ mars kalo san 2022 o ye mégawati 100 kɔni ye hakili o ka girin kosɛbɛ ka tɛmɛ tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kan o baaraw bɛ sen na sen ɲinakɔrɔ baaraw tɛ bamananw ko an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ dugu la ko samara singa tɛ o ye tiɲɛ awɔ an yɛrɛ fana ka sabara don a sen na y'a faamu o hakili la Seydou Lamine ani a ka DG fana hakili la o fana kɛlen don k'a ye u bɛ boli la an bɛ dugawu kɛ Ala k'u dɛmɛ a la n'o tɛ kuranko in a ka gɛlɛn kosɛbɛ ayiwa an mago fana b'a la dɛ an mago b'a la a bɛ n'a fɔ kuranko in gɛlɛya ka bon a maaw kɛ man di k'a faamu a bɛ n'a fɔ sisan n'i ye ka du kɔnɔ sisan n'i ye ka duden ye maa 4 ye malo kilo 50 b'aw bɔ ni duden kɛra maa 10 ye e bɛ ka malo kilo 50 kelen in ta e bɛ se ka ta a bɛ dɔɔni b'o dɔ la kɛ n'a bɛ kilo 2 tu a tɛ kɛ kilo 1 dilancɛ yɔrɔ bɛɛ tɛ fa dɛ bɛɛ tɛ fa Mali énergie problème de o ye a bɛ n'a fɔ maaw b'a la ka taa ɲɛ ka courant ta jamana t'a la ka wari bɔ non la progression ne suit pas la demande o tɛ kuma de ye nka hakili o kɛlen don k'a faamuya da ka ca dunta ma i y'a faamu a faamulen don o fana bɛ boli u la walasa maaw ka laɲiniw ka sabati cogo min na tubarikala nin ye sɔgɔmada kunnafoni teliw ye Ablaye bamanan André a bɛ Bamako bama ɲaare i Bamako dɔn wa Bamako bama ɲaare n bɛ dɔɔnin dɔn a la sisan gudɔrɔn cayara dɛ mais halisa n'i ye mobili ye i b'a fɔ gudɔrɔn dɔgɔ awɔ Bamako yɛrɛ tun bɛ bɔ o ye tiɲɛ Bamako tun man bon nanzaraw nana yan waati min na k'i saba dɔrɔn tun bɛ Bamako Ɲarela Daravela Ɲarela Bozola ani Bagadaji a banna il y avait que 2000 personnes à Bamako 2000 personnes a sɔrɔ Titi Ɲare de bɛ famaya la tubabu nana fana u sigira yɔrɔ min na fɔlɔ o de itɛrɛmusow bɛ yɔrɔ min na a ti ne Meriba la o u y'u coki yɔrɔ u donna Bamako dɔrɔn u y'u coko yɔrɔ la Nazara ye so fɔlɔ min jɔ Bamako o de Meriba ye maire yɛrɛ bɛ so min kɔnɔ o ye so fɔlɔ de jɔ Bamako k'a sɔrɔ robinet tɛ yan u ye kɔlɔn fɔlɔ ma a bɛ Meriba kɛrɛfɛ fɛn bɛ yɔrɔ min na n'i bɔra mɛri la ka taa kɔfɛ ko musée bɛ yɔrɔ min na i b'a sɔrɔ a ka le cercle a b'a fɔ cogo di le puits la diamètre la a b'a fɔ cogo di kɔlɔnba jalen a bɛ yen n'i taara ko kɔlɔn bɛ hali bi mais ji t'a la dɛ a jalen don a bɛ yen a bɛ kɛ misaliya ye sisan u y'o kɔlɔn de sɛn pour que u ka bɔgɔ nɔɔni ka siman nɔɔni ka so jɔ ka so jɔ k'a jɔ donc yɔrɔ in ye bɔgɔ ye non bɔgɔ tɛ ciment o ka ciment de b'a la mais c'est pas le ciment de maintenant ciment de tuile u y'o dilan o yɔrɔ la ka brique gosi o yɔrɔ la k'a dilan o yɔrɔ la et bɛɛ b'a dɔn b'a kɛ cogo di yan Boni Desbord y'a ka marifa ta k'a ɲɛsin Titi Ɲare ka so ma ka Titi Ɲare ko sini sɔgɔma n bɛna baara daminɛ ni kamalenkɔrɔ mun bɛ yan mun bɛ ka kɛ n'u mana baara la n bɛ dugu ci ko mun ci dugu la u ye mɔgɔw bɔ baara daminɛna Boni Desbord taara Marifa Ɲare fɛ ko non k'ale tun b'a fɛ mɔgɔw ka na ko ale tɛna mɔgɔw ci ma ko bagabaga de don ko bagabaga a tɛna mɔgɔw ci ma ko parce que n'a ma kɛ ten a dɔ la mɔgɔw tɛ sɔn ka bɔ voilà donc u y'o so jɔ ale de ye so fɔlɔ ye Nazara ye mun jɔ yan maintenant o tilalen ko u ye so joli daminɛ foyer de métis chambre de commerce poste-ba ministère des travaux publics ka taa ne bɛnkɛ yɔrɔ min na camp yɔrɔ min na ka taa palais jɔ u y'a daminɛ n'olu ye 1904 1905 1908 1909 1912 1915 jusqu'à 1928 tubabu ye joli daminɛ e ɲɛ bɛ so o so la tubabu fɛ u y'a daminɛ u ye so fɔlɔ jɔ 1883 a tɔw bɛɛ u y'a daminɛ 1900 ka taa 1928 u ye i tubabu so o so la u y'o jɔ o waati o furancɛ la a laban yɛrɛ jɔyɔrɔ 33 o ye INA ni artisanat ye avant dernier o ye cathédrale ye
yɛrɛ banna en 1933 pewu ka ban pewu. Voilà. Maintenant tubabu ye goudron fɔlɔ mun da fana. U ye goudron da olu u ka tɛmɛ sira la u ye goudron da. Goudron mun bɛ yɛlɛ Ponge. Palais la. An ka Ponge palais la. Parce que Ponge ani palais olu ka sigi dɔgɔ u ye u ka Ponge u ka sigiyɔrɔ fanga sigiyɔrɔ ani u ka sadasu dɔgɔtɔrɔso o de ye Ponge. Donc u y'o sira fila bila. Fɔlɔ. A sabanan mun bɛ taa Babili kɔrɔnin na. Babili kɔrɔnin sira olu de Sodiba an b'a fɔ olu de Sodiba sisan zone industrielle ka taa fɔlɔ Babili kɔrɔnin na ka bɔ premier arrondissement da la ka tɛmɛ Prosper da la ka Suguba cɛ ci ka Ɲarela cɛ ci ka Sanfili cɛ ci ka taa fili Sotiba. Babili kɔrɔnin yɔrɔ de la. Voilà. Troisième pont ma jɔ yan. A sabanan ka bɔ Meriba da la ka tɛmɛ Carrefour des Jeunes la Malitel siège Sinɛ ka taa n'a ye fo Kati sira Lido la ka yɛlɛ Kati o y'o fana dilan u sera bolibana u ye goudron kelen fara ka taa n'a ye Hamdala Aseyi la pankuru bɛ jigin yɔrɔ min na après u y'a daminɛ mun na ka bɔ Meriba da la ka taa marché Dibida kɔnɔ ka taa marché Légume kɔnɔ nin de goudron fɔlɔ mun dilanna tubabu fɛ yan donc ne tun b'a fɛ k'o de f'u ye tubabu y'a daminɛ o cogo de la donc olu b'a fɔ yɔrɔ min na tubabu kin o waati ninnu. Tubabu de tun fɔ yɔrɔ min na. Tubabu fin de o. Farafin e ni ne ɲɔgɔn a bɛ taa baara kɛ boya la olu fɛ et puis olu ka waati tubabu ka waati la olu tɛ muso ta dɛ kamalen kɔrɔ de bɛ taa u b'a fɔ boy cuisinier boy gardien boy nettoyeur muso u tɛ muso ta bɛɛ ye cɛ de donc ni 18 heures sera aw si tɛ si u ka so kɔnɔ aw bɛɛ bɛ bɔ donc pour que aw ka se ka na Sumayɔrɔ joona olu de taara aw sigi Darusalam Cɛgana Kurukutu olu de y'a aw yɔrɔ jɔ. Darusalam jɔra ten. Voilà donc n'aw bɔra 18 heures a bɛ taa aw yan fɛ aw bɛ se ka na aw ka bɔ aw ka baara kɛ donc tubabu u b'a fɔ o ma tubabu kin donc tubabu ye Bamakɔ jɔ o cogo la. Awɔ. I y'a faamu. Et puis tubabu kɛ mun ye u tilalen so jɔ la ka yiri belebeleba turu u ye so o so jɔ tubabu ye yiri turu o sira la. U ye yɔrɔ jɔ u ye u ka bolo fɛn ba collecteur ba ɲuman ye tubabu kɛ mun ye dɛ depuis tubabu ka waati na ko san bɛ na ni san nana a bɔ kulu kan u ye collecteur de ta ka taa Mɛdinɛ kɔrɔ fo Bada la hali bi ko collecteur ni san nana cogo cogo a tɛ fa a bɛ taa ni ji ye bon an ma se ka o misaliya ta tubabu n'an bɛ collecteur k'a kɛ belebeleba tubabu ta ye an ma se an b'a kɛ fitinin ye hali ni Bakari y'a ka so ɲɛma ta k'a kala a bɛ fa. O de parce que mɔgɔ fara dɔ dun wari bɛɛ la dɔn. Aw de quoi. Donc ka dun wari bɛɛ la. Ayiwa baara ɲuman tɛ kɛra bilen. Donc tubabu ye misali d'a ma mais sisan an b'an ka so jɔ maa si tɛ yiri jɔ an ka sirada filɛ ni funteni la hawle funteni bɛ Bakari b'a fɔ funteni bɛ san bisu na n'a sɔrɔ bɛɛ ka so jɔ da la an ka siraba da an ye yiri kala ko tubabu est ce que Bamakɔ tɛ sumaya. Bamakɔ bɛ sumaya. Voilà et puis olu ka mangɛrɛ ninnu ye an y'a bɛɛ kari ka kɛ so ye a b'a fɔ yɔrɔ bɛ kalaya kɛ yiri ni forêt classée ani yiri ni an y'a bɛɛ tigɛ k'a bɛɛ fɛrɛ k'a kɛ siso ye. An ma fɛn turu fana. An ma fɛn turu. O de y'a tiɲɛ yɔrɔ y'a bila ye. Voilà n b'a fɔ i Tarawele. D'accord Jite. Kamɛ. Ka waati wɛrɛ yira n na. Amina yarabi.